Mali kunnafoni jabaranin filɛbagaw an bɛ foli ni tanuni ko di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na aw mana kɛ diɲɛ fan o fan k'aw fo dante foli mun na ka fɔ aw ka jɛmukan man di ni o ye ɲɛfɔli kɛnɛ nin ye ale sigitɔ ye sa jeudi don marisi kalo tile 16 san 2023 nin ye jɛmukan nin ye a kɛnɛ sigilen walasa a kɛnɛ mana sigi kuma o kuma an bɛ foli ko di ɲɛmaayaso ma kosɛbɛ hakili ɲuman la yaasa jɛmukan in a bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na ka an dɛmɛbagaw an kokɔrɔdonbagaw ka foli di bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na nin ye jɛmukan a kɛnɛ sigira ɲɛfɔli kɛnɛ ni o ye dɔgɔkun o dɔgɔkun conseil des ministres ni o ye laadala ɲɔgɔn ye mun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ jamana marabagaw fɛ k'a daminɛ président na fo ka taa se fanga ɲɛmaa ma ka taa se ministre tɔw ma sa olu ka laadala ɲɔgɔn ye ka se ka o ɲɛfɔ todunkan na faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ kow la cogo min na sabula maa caman bɛ yen nɔ minnu ni u b'a lamɛn nka faamuyali o bɛ se ka gɛlɛya nin na kɛ sababu ye sa yaasa maaw bɛɛ lajɛlen na se ka faamuyali ko o sɔrɔ a kow la cogo min na an b'a da aw tulo kan sa k'a fɔ ko conseil des ministres kɔni a kɛra kunun ko mercredi marisi kalo tile 15 san 2023 a lasa mun ni mun bɔra kɔnɔla la an bɛna na o ɲɛfɔ fasoden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen sa yaasa bɛɛ b'i ka tata ko o ta la nomination kɔni kɛra ministeriso la sa mun ye ministère de l'économie et des finances o ɲɛmaaba ye Aluseni Sanu ale kɔni ka ministère la sa nomination o kɛra nomination mun ni a bɛ directeur des finances et du matériel du ministère de la sécurité et de la protection civile ni o ye directeur ye sa mun ni ale ka ca ɲɛsinnen don matériel ko an ka wolomasiri tabagaw ka matériel ko k'u ka cakɛminɛn ko ni fɛn wɛrɛw ma sa o kɔni ɲɛmaaba o sigira direction in kɔnɔna la o tɛ maa wɛrɛ colonel Musa Jalo ale kɛra o ɲɛmaaba ye ale kɛra o directeur ye an bɛ dugawu kɛ ala ka baara in ka a ta fanga ko o di a ma o kɔfɛ sa ɲɛfɔli kɔni o kɛra ni ko o da conseil des ministres o tulo kan o bɛ tali kɛ ministère la ni o ye seko ani dɔnko o ministériso ye ministère de l'artisanat de la culture au ministère do sa Andoguli Gino ale o ɲɛmaa ye o la sa laseli kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛlenw na a bɛ fɔ fɛn min ma ko biennale artistique et culturelle ni an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ni a tun bɛ organiser kuma ni kuma seko ni dɔnko kungo kibaruyaw la sa a kun girinkajɔ ka bon kosɛbɛ nka ni wagati laban ninnu na sa a baaraw olu ɲɔngirila ka wagati jan kɛ ni a ma ɲa k'a fɔ ko fɛn mun don baara mun don ko a nafa o ka bon kosɛbɛ jamana kɔnɔna la a nafa ka bon kosɛbɛ jamana kɔ kan sabula jamana seko ani dɔnko o kungo kibaruyaw olu bɛ da maaw tulo kan a hakaja ka taa se jamana sifinw ma sa olu bɛ u wakiliw o don seko ni dɔnko la cogo min na ka se ka concours kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na maaw bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na seko ni dɔnko kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nin kuma kɔni a dara conseil des ministres tulo kan Andogoli Gino ale ka ministère tɔgɔ la ni o ye seko ni dɔnko o ministériso ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɔrɔla sa hakilila jiginna i b'a ye k'a fɔ depuis an ka jamana indépendance ta kuma ni o ye san 2000 ani san 1960 wagati ye i b'a ye k'a fɔ wulikajɔw kɔni kɛra sa yaasa ka se ka an ka jamana seko ni o ye Mali seko ni dɔnko ka a cari yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a dɔn cogo min na ani diɲɛmaa bɛ se ka i wakiliw ko o sɛmɛ an ka jamana la seko ani dɔnko ta sira fɛ cogo min na i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ bɛnn'o ma kabini 1960 wagati n'o ye san 1960 ye o de hokumu kɔnɔna la sa wulikajɔ caman kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka nin baara nin seko ni dɔnko an ka jamana kɔnɔ ka se ka a ko ka nin kura fiyɛ la ka se ka jɔyɔrɔba d'a ma Mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ n'a kɔnɔ yɔrɔ tɔw ma o de hokumu kɔnɔna la wulikajɔw fana kɛra yaasa ka se ka a kɛyɔrɔbaw ni o ye salle belebelebaw ye ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ belebelew ko olu jɔ an ka jamana kɔnɔ fɔ yɔrɔ minnu ma ko les infrastructures culturelles ka se k'olu jɔ walasa nin baara kofɔlen a na se ka sabati cogo min na maaw na se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ seko ni dɔnko o kunkanko kibaruyaw la cogo min na o de la sa i b'a ye k'a fɔ tɔgɔ caman o kɔni o fɔra biennale ninnu ma yanni
yani ka an se bi ma n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a fɔ kuma fɔlɔ-fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ fɔ ko semaine nationale de la jeunesse maakɔrɔba caman bɛ a dɔn o la o kɔfɛ sa a nana kɛ biennale artistique culturelle et sportive ye o kɔfɛ sa a nana kɛ semaine nationale des arts et culture ye fo ka na se biennale artistique et culturelle ma o mun ni a tako laban kɛra Sikasokaw fɛ yen nɔ san 2010 wagati n'o ye 2010 ye ni maa caman hakili b'a la biennale laban a kɛra Sikaso a bɛ fɔ biennale ma ko biennale artistique et culturelle 2010 la o de hokumu kɔnɔna la sa kabini o kɛra i b'a ye k'a fɔ fo ka na se bi ma san 2023 ma n'o ye 2023 ye da ma tu biennale ko kuma la fɔlɔ o de la sa jateminɛw kɛra k'a ye k'a fɔ ko nafa belebele o bɛ biennale la hali n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn bonya o min dɔgɔyalen don an ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔn buruja o mun yakuyalen don an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se maaw k'u ban ɲɔgɔn na maaw ka bali ka jɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ maaw tinw ka bɔ ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ biennale a dabilali o ko fɔ sabula jamana kanu tɛ jamanadenw na tuguni o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ tɔpɔtɔli jamanadenw fɛ olu si tɛ yen nɔ bilen nɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko kow bɛ ten tɔ jamana ɲɛmaaw fana y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko ka biennale ko a sigi sen kan hali ni maa min hakili b'a la an ka jamana kɔnɔna la yan i b'a ye k'a fɔ dɔnkili caman bɛ yen nɔ minnu ni u tɛ se ka lamɛn maakɔrɔbaw fɛ k'a sababuya kɛ a dɔnkiliw ni kuntanw ni a kuma kuntanw ye nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye sa mun ni biennale artistique et culturelle ni a bɛ se ka nin bɛɛ lajɛlen encadrer ka u don da la ka u don bɛrɛ la yaasa kow bɛ se ka ɲɛ cogo min na sabula n'i ye biennale in yɛrɛ ta sa ko don ko min ni a bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan n'i y'a ta k'a lajɛ commune kɔnɔ ni o ye an ka sigidaw ye ka taa se cerclew ma ka taa se région ma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan sa ka maaw di ka compétition kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ni mun kɛra premier ye ni mun ye jɔnjɔn sɔrɔ o na se ka yira diɲɛmaa la diɲɛmaa bɛ se k'o ye cogo min na ni wulikajɔ min ni a bɛ seko ni dɔnko kunkanko kibaruyaw la nin kɔni na kɛ ni a bɛna sabati an ka jamana kɔnɔ yan nɔ don min fɔra la sa laseli kɔni kɛra k'a da conseil des ministres tulo kan k'a fɔ ko juillet kalo tile 6 ka taa bila a tile 16 la ko ni biennale belebeleba ye ni o ye seko ni dɔnko kunbɛli ɲɔgɔn kunbɛn ye ko o na kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ko yɔrɔ mun kɔni sugandira fɔlɔ yɔrɔ mun kɔni proposera fɔlɔ o ye Mopti ye Mopti n'i y'a ta k'a lajɛ biennale laban ni o kɛra Sikasokaw fɛ yen nɔ o biennale laban kuncɛtɔ la sa a yirala k'a fɔ ko a kɔni ko a na di Sikaso Mopti ma ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a mɛnna ka sɔrɔ a ma kɛ hali n'a bɛ daminɛ fana Mopti kɔni ale de proposera yaasa ka se ka biennale ka a kɛ yen nɔ mun bɛ daminɛ juillet kalo tile 6 ka taa a bila a tile 16 la n'i y'a ta k'a lajɛ sa baaraw bɛna kɛ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra a kɔnɔ tako 2 régional fo ka taa se national ma duguw yɛrɛ dama na compétition kun ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ sa a na kɛ jamana yɛrɛ mumɛ compétition na kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ seko ni dɔnko o kunkanko waleyaw la dɔnkiliw théâtre fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma olu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ jamana sifinw ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔ belebele don seko ni dɔnko ta nasiraw fɛ ɲinan ta la sa a na kɛ tako 2 ye dɔnw ni dɔnkiliw olu compétition bɔlen a la o kɔfɛ sa kurusiw na kɛ so kurusiw fo ka taa se kulunboliw ma olu bɛɛ lajɛlen kurusiw na kɛ hali an ka da dumuni ni o ye a bɛ fɔ a ma ko cuisine des communautés olu bɛɛ lajɛlen na kɛ ni ɲinan ta la o kɔfɛ sa i b'a ye k'a fɔ thème mun ni o kɔni dira ni o ye a bakuruba ye ɲinan san na sa an ka jamana Mali ale ka kunkanko kibaruyaw jamana histoire olu bɛɛ ye kelen sa fo ka taa se an ka jamana kow a bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen ye kelen an bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɔni ye ɲinan ta o thème ye histoire kelen de b'an na jamana kelen de b'an bolo fo ka taa se dakan kelen ma o de bɛ an bɛɛ lajɛlen na fɔ fɛn min ma nanzarakan na une histoire commune une nation et un même destin
o la sa ni waliya kɔni ni kumakan in ni o ye laseli ye a kɔni sɛbɛra sa ka a da conseil des ministres o kulo kan yasa donna nataw la ka daminɛ juillet kalo tile 6 ka taa bila tile 16 la Moptikaw fɛ yen nɔ biennale artistique et culturelle a na se ka kɛ cogo min na yasa fɛn mun b'an ka jamana jɛ n'o o ye kɛlɛɲɔgɔnya ye ni o ye don ka bɔ ye ɲɔgɔn kan n'a bɛ fɔ ma ko vivre ensemble ni o ye badenya ni sinjiya ye yasa ka se ka o tɔ kala halisa maliden tɔw ka se ka kɛ kelen ye gɛlɛya mun bisibasa mun ni o b'an ni ɲɔgɔn cɛ o na se ka ban cogo min na donna nataw la an bɛ dugawu kɛ ala ka a ko ɲa commission belebele fana ko o na sigi a ko labɛn ni fɛɛrɛw kan ni a bɛ fɔ commission ma ko commission d'organisation o na sigi yasa ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun don cogo min na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ o kun ye laseli fɔlɔ ye mun dara conseil des ministres o kulo kan o kɔfɛ sa n'an taara ministère la ni ministère de la santé yen fana n'o ye Jaminatu Sangare ale ka département ye yen kɔni a yirala k'a fɔ ko musaka kɔni nana jɛkulu fɛ sa ni o bɛ fɔ a ma programme Gavi kɔni musaka dɔ kumaniyara a donyɔrɔ ma sa ni a maaw kun bɛ ɲinini na maaw kɔni olu yera maa kelen kɔni o minɛla sigana ma a yirala k'a fɔ ko ani maa minnu bɛ complice la maa 3 ɲɔgɔnna ni olu bɛ baara kɛ banki la an yɛrɛ ka jamana banki dɔw la yan ko tigɛ kɔni dar'u kan u bilara wolomasiri tabagaw n'o ye finitigiw ye gendarmew olu kɔni ka bolo kan yasa ka se ka sɛgɛsɛgɛli busan ko o gawula kosɛbɛ nin ko in na se ka ɲɛdɔn cogo min na ni o ye programme Gavi ka musaka dɔw ye mun ni a ɲɛma tununa o kɔfɛ sa laseli kɛra ministère de la santé fɛ tuguni ka yira k'a fɔ ko coronavirus kunkanko kibaruyaw la sa ko dɔgɔkun tɛmɛlen ani nin dɔgɔkun in ko dɔ bɔra kow la kosɛbɛ a kun bɛ ka yɛlɛ dɔgɔkun jan tɛmɛlenw na nka nin dɔgɔkun in na caman bɔra la maa minnu testera a yirala k'a fɔ ko ka minnu ni olu présentera caman bɔra la se dɔgɔkun tɛmɛlen ni nin dɔgɔkun in cɛ président kɔni ale y'a da jamanadenw tulo kan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la yasa kow bɛ se ka ɲa cogo min na ni bana kolon in ni bana mun ni a tɛ maa to i danbe la yasa bana in bɛ se ka bɔ an ka jamana la cogo min na a bɛ fɔ fɛn min ma ko mesure barrière ko maaw k'u janto o la kosɛbɛ ka a matarafa ni ne bɛ dan sigi an ka bi ɲɛfɔli kunkanko kibaruyaw la n'o o ye conseil des ministres ye ka foli di bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wasalamu